ka bɔ bi ka laseli kɛ laseli min n'an bɛna kɛ bi ne tɔgɔ de ko kojugu kunyanfa a ka ɲɛnabɔ o man d'anw ye a ka ɲagami tuma bɛɛ an ka hɛrɛ b'o de la wa jadisi anw bɛ min fɔ ni jamana ɲagamina anw b'an ta sɔrɔ ni sugu ɲagamina o ka di jumɛn ye wa jamana in ka ɲɛnabɔli an ka hɛrɛ t'o la wa k'a lase aw ma diɲɛna bɛɛ bɛ baara kɛ nafa dɔ de kama u ka taa sɛbɛnfɛnw kɔnɔla lajɛ min ye min ye o kɔnɔ n'a dɔn k'anw bɛ sira min kan bi kunnafoni jɛlɛ y'a yira k'a fɔ ko bingalikɛla wale dɔw taara bi dugu dɔ kan o dugu de tɔgɔ ko Sokuru a yirala k'a fɔ ko caman bɔnɛla a nin na komi caman joginna an ka armée kɛlɛkɛlaba dɔ tun bɛ yen nɔ ko Sabu dɔw ko Sabu ni tora a la dɔw ko a ni ma to a la dugulamɔgɔw kɔni wulila ko hali ni Sabu ni tora la olu bɛ dugawu don kɛ Sabu ye cɛsiri kɔnɔna a la Merci. D'accord. Ni bi doro no. Bete ga kino parce que madame di no la. Akena fo kele no madame. Mamu me ka on toro di. Mamu me faratinya la tibite. Ka bamba ni faratinya yi. Ko faratinya ko di sabulu yi. Ko mamu me ka on toro ka. Oui, madame. Jamane nyawu tai. A journal langulo ni. Amma ko journal langulo ni sila. Jamane on ba tu bokaniya. Amba kan sabu. Ne wo mi madame ore kale no. Ya famu. Mun ka dine dure ka tunu ko. Ni do ko dure ka tunu ko. Kana mabona. Ya famu. Nyam. Ka dine ko sabe. An do ke journal ni la lella. An ba do ko sira ni ti. An bodo. Ne bɛ aw ɲininka o anw bɛ marifa sɔrɔ cogo di n'a bɛ feere de wa anw bɛ baara min na k'a kɛ n ko duguden dɔw bɛ fara anw kan u bɛ tugu an kɔ dɛ an kɔni b'a dɔn an tɛ tiɲɛ kan mɛ bɛɛ bɛ kɛlɛ de kɛ i ka nafa kosɔn wa anw bɛ ka kɛlɛ kɛ an ka nafa de kosɔn nka sɔrɔsiw aw fana tɛ a ye makari dɔɔnin aw kan ka mugu ci an na dɔɔnin ya u kan marifa belebele min dalen bɛ mɔbili sanfɛ nin u b'o de ta k'o furu an kan gaja b'a f'i ye n'a y'i sɔrɔ yɛrɛ n'a tɛ kolo ayi i kolo tɛ to kuma tɛ bu ma tiɲɛ don an b'an ka nafa kɛlɛ la nka a ma fɔ k'an k'an faga ni nin marifatigi nin fana ye. Allô Mira, non sur présidentiel jardin on. C'est ça. C'est d'accord. Mira. Non pas ça. Ni bla chimne yake ya. C'est OK. C'est OK. Oui. Ça va madame. Ça va. Pas foutu. Eko ke tse ka ne ka barake. Tiɲɛ yɛrɛ la ne tɛ se k'i ka baara kɛ madame ne bɛ faso baara de la faso baara ani e ka baara a tɛ ɲɔgɔn ta ne tɛ se k'i ka baara kɛ tiɲɛ yɛrɛ la ne yɛrɛ bɛ faso baara de la e ko k'e tɛ se ka ne ka baara kɛ e ye kɔlɛtigi de ye i den bɛ se ka to a la i cɛ bɛ se ka to a la i ba bɛ se ka to a la a bɛ komi i fa bɛ se ka to a la cogo min na e ka baara ani ne ka kɔlɛtigiya olu tɛ ɲɔgɔn ye sira la i b'i ɲɛna ka ne ka baara i k'a kɛ ou bien mun nin ye jumɛn ye subhanallah mun ne den photo t'e bolo i sigi kuma fila tɛ ne bolo yan kumakan kelen de bɛ ne bolo yan
i ka ne ka baara kɛ ou bien an b'i den lafo ye. Madame, ok, ala na kira kama. Tu as deux choix. I bɛ n ka baara kɛ ou bien an b'i den wele minɛ ka bɔ yen. Eh madame, i mana n bila fɛn fɛn la n b'a kɛ. N b'i deli ka na se n den ma. A kɛra jagoya baara ne bolo. Ni ne ma sɔn nin ka baara ma, ni den tora la. I sigi bɛ de la ni nin baara in kɛ. Najma, mun ne ma taa Mimi nɔfɛ joona? Najma, e taara Mimi nɔfɛ. Najma, ne bɛ min f'i ɲɛna. Ni min f'i ɲɛna Najma, ni Mimi ma ye walahi Najma ni m'i datugu i b'a fɔ ma. Wallahi bilahi ne taara nɔfɛ, ne ma taa. I bɔ mɔgɔ da la. E taara nɔfɛ cogo di? I jija a ka ye dɛ, n'a ma ye m'i datugu. Karamɔgɔ kojugu kun y'an fa. Ne b'a fɛ k'i ɲininka ɲininkali dɔ la n'a ma k'i ma baasi ye. N'a ma kɛ ɲininkali jugu ye a tɛ kɛ baasi ye. Yala an bɛ kɛlɛ minnu na ka faamaw faga ka fantanw faga ka dugudenw faga ka karamɔgɔw faga a kun ye jumɛn ye? I ka ɲininkali in diyara n ye kosɛbɛ. Diɲɛlatigɛ la kana don ko foyi la ten i kun fɛ. E ni ɲɔgɔnna caman de bɛ ko in kɔnɔ. Dɔw donna la ala ko kama, dɔw donna la wari ko kama. Nka anw ka laɲini fanba ye min ye o de ye ka farafinna détruire. Ko in ka kɔnɔ ka dun dɛ. Ko in ye mafiya tɔn ye. Wa hali an minnu yɛrɛ filɛ nin ye sanfɛmɔgɔ de bɛ anw na. N'i ko k'i bɛ ko in kɛlɛ kɛ, ko in ju bɛ yɔrɔ min na n'i ma se k'o kɛlɛ a tɛ ban dɛ. Wa hali anw minnu bɛ ko in kɔnɔ bi ni aw tɛ yen an bɛ maa wɛrɛ ɲini mun bɛ baara in kɛ tant que hakilina in bɛ sen na. Karamɔgɔ o dun ye mun hakilina ye? N'i ko bi mɔgɔ ma ko dalen masako bɛ cogo di? Dɔw b'a fɔ ko ala bɛ ka dɔgɔya, ala bɛ ka nɛni. A bɛ kɛ i n'a fɔ i ye taa bila u ka foroba mugu la. Maa si dun tɛ fɛ i danaya ka lagosi. O kosɔn an b'o danaya fɛn in de ta ka mɔgɔ caman don kɛlɛ kɔnɔ minnu yɛrɛ tɛ kɛlɛ kun dɔn. An sɔgɔma mama. Nse Fatim. Taara yan. Baasi foyi tɛ yen nɔ. Mama e ma journal lamɛn? Journal. Awɔ. Ayi ne ma journal lajɛ. Kunnafoni dɔw bɛ ka passe jamana kɔnɔ dɛ. E mama, an ka kɛlɛkɛcɛw o bɛ ka sebaya sɔrɔ juguw kan dɛ. O ɲɛna. Ne yɛrɛ tun bɛ fɛ ka laɲini dɔ k'i fɛ. O ka di? Awɔ, a ka di. Ne bɛ fɛ k'i bila ka taa kɔ kan. I ka t'i ka kalan tɔ kɛ. Mun na mama? O ye ne ka laɲini de ye. A ka di n ye i ka t'i ka kalan tɔ kɛ kɔ kan. Mama, ne ye ne bila ka taa jamana kɔfɛ. Olu minnu bɛ yen nɔ, olu taar'u ka kalan kɛ jamana wɔɔrɔ jumɛn na ka se ka kobaw kɛ. Fatimu, ni ne ye n ka laɲini kɛ cogo min na, a bɛ kɛ ten de. Mama, jamana si tɛ taa ɲɛ ni jamanadenw tɛ. Jamana kanu bɛ n na, ne ka baara kanu bɛ n na. Mama, a kun ka di ne ye ne k'an ka baara kɛ yan nɔ. Fatimu, sɔsɔli tɛ den ni masa cɛ.
e ma ye tubabu tɛ san nin kɛlɛ in na arabu tɛ san nin kɛlɛ in na farafinw de bɛ ka sa wa hali anw minnu yɛrɛ filɛ kuma la nin an tɛ sa nin ko in na koyi wa aw ɲɔgɔnnaninw de bɛ ka sa nin ko in na u faw bɛ to ɲɛji la u baw bɛ to ɲɛji la a bɛ f'i ye kɛlɛ kɛ ala b'i dɛmɛ walima fɔcogoya wɛrɛ la kɛlɛ kɛ i bɛ ala sɔrɔ wa anw bɛ tila ka min f'i ye ko n'u sara u bɛ don arijinɛ na mɛ munna anw t'an yɛrɛ faga an ka don arijinɛ na o ye mɔgɔ nɛgɛnkan de o walasa anw bɛ se k'an ka laɲini sɔrɔ laɲini fanba min bɛ anw bolo o ye ka se ka jamana de kɛ an ta ye. ne bɛ fɛ ka faso in dɛmɛ n ka hakilisigi kɔnɔ ani journalisiya kɔnɔna la mama kunnafoni ɲuman dibaga ani kunnafoni sɛnsɛnni ɲuman an ka ɲɛmɔgɔw de b'o dɔn ma hakilisigi kɔnɔ an b'o olu de lase mɔgɔw ma. Fatimu i tɛ mɔgɔ ka kuma mɛn yɔrɔ i tulo jalen don i t'a fɛ ka kuma yɛrɛ lamɛn tiɲɛ tɛ ya ni ne ko min a bɛ kɛ ten i y'a faamuya. mama ne ko ne ka taa jamana kɔfɛ ko ne ka taa n ka kalan kɛ yen nɔ olu an bɛ ka taa kalan kɛ yɔrɔ min olu ka hakilina de bɛ dɔn na i bɛ n lamɛn bamananw ka kuma ko n'i ye faden to dun i bɛ faden kan fɔ dɛ wa hakilina min bɛ dɔn na o bɛ kɛ hakilina ɲuman ye wa ou bien a bɛ kɛ hakilina jugu ye wa mɔgɔ si t'o dɔn o bɛ se ka kɛ faso ma jugu ye faso kɔ don ɲɔgɔn ma ka tila ka fasoladenw kɔ don ɲɔgɔn ma. mama ne ni kalanjanba in kɛ ekɔli la ne ka hɛrɛ ye don dɔ ne k'e ta ye mama ne sara don min na ne tɔgɔ bɛ se ka fɔ faso in journal la. Fatimu tulo jalenya dabila i k'an lamɛn i tulo b'a la. mama sɔsɔli ma ye den n'a masa cɛ e ye nin wariba in bɔ ne ka kalanjanba in kama e ka hɛrɛ kan ka kɛ ne k'e ta ka to e senkɔrɔ yan mama ne kun nana foli la i bɛ ɲɛ ma i ka yafa n ma a bɛ se ka kɛ n donni gasi la kuma don a ma nɔgɔn n bɛ fɛ ka taa baarayɔrɔ la mama min dun. ne ye min bila ka taa ka kalan na. ok n bɛ na. Allah ne bɛna kɛ cogo di ne den talen don otage la ne ni nin muso in tun bɛ baara la nka a mana kɛ cogo o cogo ne bɛna n jilaja a ye n bila baara in na walasa n ka kɛ